show jabran lebo ko amunu bon fla dungo do maliko nani maliko khanga fuli bo bala jelen ta osigorola amana ke jien dugu la amana ke jien fa on fam banga bara in partager dungo do ka emika commenter ka kala ka gira on nafsa ka fa comme ni bara mina ko ni bara in kadi aw yanga fuli bo bala jelen to osigorola biye taratay afrikalo kleta ani konoto samba fla ani mukan fla ama fa ko bala jelen ki ibisimila kuna fana damne la sa amba damne ni anga fintigila moko ka kuna fonduman do ni mi yera namba fa ko tari bio mali dembe la jelen kono kun sigile no ko kuna foni ma kono ka keni anga fintigila moko ko lu kono kalkane ka fasa ko olu kono be lakana sabati kuma be ani wakati be anga jamana kono wa olu kalkane sa anga jamana be jugu fa on fa bolo ko olu ba anga jamana mine ka bo jugu moko bolo o kum konnana farajala ka fintigila moko munu ba anga jamana kono no be wolo kerenkeren la ko force bankan moko no sigilo no gawo mara la kerenkeren la gosi dugu konana ala ka fasa ko bidon na ko sogoma dana gosi dugu konana ko gosi mara ko kondira aw nga fintigla moko ma farajala ka ni fintigla moko fe no force barkan moko baw ayira la ka fasa ko force barkan moko ko olu kon mena takabo nga jamana kono mi yera nu kono gosi marasegi nga fintigla mogoma no barakera sokoma dayna saga wodu kono mi nama fako tari ko alsa nga jamana maramana ke jugu fon fa bulu ko ala khasegi nga fintigla mogoma alsa nanturanga kuna fono kunga anga ministry misiglo no dugukolo ko jamana kunya nyana walu mafaka se jamana kunya jamana taganya koma ale ko ne bulo no bla sebenke bulo no bla seben mira na ko ne be ka jonjon foli ke kanya shi doani mo ka nya mama ayira ka fasa ko doani mo ka nya na kuncha libara la ku ko ni sera ka soro balado anga jamana kon ba ku ko ni soro mlado ku ko beta se fo milliard keme bisabani shegi na kun kan fema ko soro mi yera kon to nyine no nu fe ko ni milliard keme bisabani duru na kun kan fe mo ku ko ni baraka sa ko fuka do ya laka mi yera ni ministry yera ko ni bulo no bla seben ke sa ka jonjon keren ni chi do ani mo ma ku ko ni be baramina alisa nga jamana kono ku uchasira ala alisa nanturanga kuna fono kunga anga fintigila mako olu kale kane sa ka baskini sabatila segi anga jamana kono wakati be ukale kane ku ko nbutega da ko jugu bakela bela jelinga o kumne kona na sanga fintigila mako keren na duanyo ala ka fasa ko olu ko ni sera ku buluda bamachi wali girima ba do kam minu yara no olu yara de kon kun kala no kanyana mini fonke camion kono ka fa ku bu kunda Senegal kono wo kum kona sa la ka fasa ko nyana mini femi na mbo wolo drogu ko klo ke ma wolon vla biduruni nani tumbu bulu ko anga sanu o klo tan kele na kun kan fa tumbu bulu ko anga nyana mini femi na be wole kanabisi o klo ke me woroni bolon vla kumu bulu fo sanu mina ma wole ko plaquette d'or o biduruni kono ton kumu bulu ani femi yere na le kon be tasma wole kuma be yoro la na ba fo ma ko explosif o banana kun kan fin to meni mo nunu bulu mi kun kala no ka bere la mini manana ko sebe sa ka bla camion kono wala sa finti la mo kana se ka somi nga alo bela sa anga douanyon ka se ka lu ka timinanja anu ka jamana la kana se fe olu ko ni sera kan fe nunu wala ya do ka mineni bamachi wala na be yoro mina ko bisani fe nunu ra kon be ba nga douani mo bulu mi na ma fa ko tari ko alisa ko jamana la kana fa nga kala ka du mo bela jele ma kalama anga ministri nyama na le de shogel ko kalama ige la ka fasa ko ali kon munata jo anga sharia suma nyama no recente we ayira ka fasa kanga ministri nyama ka kon kun kanga bara bi woro ni flare kon ke asigile anga fangala me yele na ida la ka fa ko bidoy na saka ko ni bara muka ani kelinke ko bara bisabani saba ko kon be sena ko bara mi yera ma kesa ko o kon ye shehini mi yera sano jabi be kon minata bo alamsadu anga sharia suma mo nya fe no o recente mo yi ambeta taji go kunka nansera isa taji ferelaw nambu wele ko pompisu ka kayno olu yera kon kelo no ka bara black lo ko janta mene mi nu ya ira fasa ko olu koni saraka do ko olu konte saraka ni o kum konna na sanga je kulu musigilo no barakelaw ka sharia la tangana no ri yenta moyi ala ka fasa ko olu lu ka nyoyin sen fe bido ya ina ku koni ya ira ka fasa ko olu ka sharia sebe mi be no be wele ko l'application des clauses d'octobre dernier ko tanke o kon ma blasen ka ko olu bla u ka sharia ko na ko olu ko ni be barabla ke dona na tawla
alisa nan tora fintigila mɔgɔ ka kun kan ala ka fasa kan ka dugu min bɛ wele ko kabiyo n'o kɔni ni sofara ma suru ko an ka fintigila mɔgɔ ko kɔni taara bali banbaci wale mɔgɔ dɔw la o yɔrɔ in na sa ni a yirala ka fasa ko u kɔni y'u kɛ kɛlɛ kan k'an bɛ wagati min na ko sisan sa ko kɛlɛ jugumanba yɛrɛ de kɔni b'an ka fintigila mɔgɔ ni banbaci wale mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni dugu in na min n'an bɛ dugawu kɛ sa ko ala ka sebaya di an ka fintigila mɔgɔw ma. Comme aw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ b'a kalama an bɛ sunkalo de kɔnɔna na sunkalo baaraw ka ca sa sunkalo baara dɔ yɛrɛ ye sa ni aw yɛrɛ bɛɛ y'a jateminɛ aw mana taa Bamakɔ fan o fan a b'a sɔrɔ furufuru feerekɛlaw ani ŋɔmi feerelaw fo ka taa se naji kunkolo tobilaw ma olu kɔni sigilen don an ka faaba fan bɛɛ fɛ walasa u bɛ se ka suntigɛlaw nimisi wasa cogoya min na suntigɛ baara dɔ fana yogoro ye o min yɛrɛ n'o bɛ k'anw ka jamana kɔnɔ depuis lawale ni denmisɛnninw yɛrɛ kɔni bɛ bɔ sa ka kulonkɛ kɛ fo ka taa se salawalewale ma n'o yɛrɛ de kɔni ye musodenninw ta ye cɛdenninw ta sa olu ta kɔni ye yogoro n'olu yɛrɛ kɔni b'u fariw mumu sa ka bɔrɔ ni fɛnw don u kɔnɔ na walasa u kɔni bɛ se ka taa mɔgɔw fɛ yen ka taa mɔgɔw la nisɔndiya cogoya min na halisa sunkalo baaraw la an b'aw ladɔnniya ka fasa k'a dɔ fana ye sufɛ balontan ye min ni sufila ka denmisɛnnin caman kɔni bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ balontan tɛrɛw na ka taa u yɛrɛ ɲɛnajɛ ka taa farikolo ɲɛnajɛ kɛ k'u yɛrɛ ɲɛnajɛ sunkalo su fɛ bawo u y'a yira ka fasa ko ni kɛnɛ ninnu ka ko kɔni b'a to olu kɔni caman bɛ ɲɔgɔn ye u b'a to u caman bɛ ɲɔgɔn kibaruya sɔrɔ min n'an b'a fɔ ko nin bɛɛ ye sunkalo ja dɔ ye an ka jamana kɔnɔ halisa an b'a fɔ ko sunkalo timɛ ko ɲuman ko ala ko nɔgɔya ni alisilamɛ bɛɛ lajɛlen a tɔ ye min ye sa k'ala ko nɔgɔya musaka ko k'ala ko nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen. An tanga kunnafoniya dɔ kɛnɛ kan n'o o ye kabako ye Kajatu Sangare a yirala ka fasa k'ale yɛrɛ kɔni bolila ni bushekɛ dɔ kɔni ka 500 min yɛrɛ sa a yirala ka fasa ko ni bushekɛ in kɔni bɛ baara kɛ Ɲamakɔrɔ sugu la ale de kɔni ye Kiyatu Sangare ye sa Kiyatu Sangare jara ye a kɔni ye Kiyatu Sangare ta ka taa ni Kiyatu Sangare y'a fɛ min yɛrɛ a yira ka fasa k'ale kɔni taara ni Kiyatu Sangare ye k'a sɔrɔ Kiyatu Sangare yɛrɛ kɔni kɔnɔma de don hukumu kɔnɔna na sa ale kɔni y'i janto Kiyatu Sangare la kosɛbɛ bawo ko wagati o wagati n'a fɔra ko Kiyatu kɔni ka taa dɔgɔtɔrɔso la walasa kɔnɔma in kɔni bɛ se ka tɛmɛ ka ɲɛ cogoya min na ale bɛ taa Kiyatu bila ale kɔni y'o baara kɛ sa fo ka se kalo 4 ma o bɔ a yɛrɛ y'a yira ka fasa k'ale yɛrɛ kɔni wari min don Kiyatu Sangare den la k'a kɔni bɛ to a bɛ sababu a tilala ka yira ka fasa ko ale kɔni miirina ne kɔni ni Kiyatu yɛrɛ kɔni kun jiginna ka Kiyatu furu ka Kiyatu k'a furumuso wa ko ale Kiyatu ye den min sɔrɔ k'ale tun bɛ den lamɔ ka den k'a ta ye k'a kɛ komi si n'ale yɛrɛ de kɔni ye den fa ye o hukumu kɔnɔna na a yira ka fasa ko don la kɔni ne balila Kiyatu Sangare la telefɔni na min n'a ni cɛ dɔ kun bɛ kuma na ale kɔni m'a foyi faamuya ale ka ɲininkaliw sele Kiyatu Sangare ma Kiyatu Sangare kɔni y'o kɛ dusumangoya o don ni bi cɛ n'ale ye kuma fɔ sa Kiyatu Sangare kɔni bɛ dusumangoya ko ta ka ale sɛgɛrɛ a y'a yira ka fasa ko karidon ale kɔni jiginnen ka bɔ baara la sa ale taara sɔrɔ Kiyatu Sangare kɔni bolila n'a ale ka 500 ani ale magoɲɛfɛn dɔ min n'a kɔni ye Kiyatu Sangare foto bila a n'a ka bɔlɔlɔ siraw ko min yɛrɛ kɔni mana kɛ Kiyatu Sangare ye k'i ye fɛn ko i kɔni ka kunnafoniyaw sama ka se a ma min n'an bɛ dugawu k'a ye sa k'a kɔni hakilina ɲuman min ta ko halisa ko ala k'a dɔn a ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la n'an taara kɔkan kibaru la an bɛ taa Guinéen ka jamana ɲɛma n'ale de ye Mamadu Dunbɛ ale kɔni ye bolonɔbila sɛbɛn kɛ bolonɔbila sɛbɛn min n'a yira ka fasa ko olu minnu bɛ fanga la ko walasa ko olu kɔni ka fanga segin fanga tigilamɔgɔw ma ko olu kɔni kan ka baara tan de lawaleya o baara tan yɔrɔ la o baara tanw la sa an yɛlɛ ka fasa ko baara bakuruba dɔ yɛrɛ de kɔni ye jamana kalatako ye fo ka taa se jamana sigili sen kan ka ɲɛ min yɛrɛ baara bɛɛ bɛna kɛ san 4 n'a ɲɔgɔnna kɔnɔna a yɛrɛ la ka fasa ko kunnafoniya yɔrɔ yɛrɛ y'a yira ka fasa ko CEDEAO mɔgɔ k'olu yɛrɛ kɔni kɛlen don ka bagabagali kan bila ka fasa ko yanni avril kalo tile 25 ni ɲɔgɔn cɛ ko ni Guinekaw yɛrɛ kɔni ma bolonɔbila sɛbɛn di bolonɔbila sɛbɛn min n'u ka kalata datu fɔlen don a kɔrɔ k'olu kɔni bɛ ɲangili bi u kan o hukumu kɔnɔna na an y'a ye tuguni ka fasa ko Mamadu Dunbɛ ale kɔni ni bolonɔbila sɛbɛn kɛ ka yira ka fasa ko ale kɔni b'a ka jamana jɔli ko de nɔfɛ min k'olu kɔni bɛna baara ta kɛ wa baara ta a bɛ kɛ san 4 de kɔnɔna na. Halisa n'an tora kɔkan kibaru la lɔgɔkun tɛmɛnen an y'aw ladɔnniya ka fasa ko ji bondon dɔ kɔni binna Afrique du Sud kaw kan a yirala k'a fɔ ko bi dɔ in na sa ko o ji kɔni bɛ ka walankata hali bi Afrique du Sud dugu kɔnɔ min n'o y'a yira ka fasa ko mɔgɔ sata kɔni ko o sera fo mɔgɔ 443 ɲɔgɔnna ma min n'an bɛ dugawu kɛ ko ala k'u dayɔrɔ suma ko ni jadi ko min yɛrɛ kɔni binnen don ko ala ka jisuma k'a fura ye. Halisa
nan tora ko kibaru la ameta Abidjan nan sira Abidjan la ka fasa ko ka keni oluka ministry nyama ore kontu barablake anaka jama oluka ministry nyama na ka chedembe kontu barablake o kum kona na la ka fasa ko ka jama nyama Alassane Dramane Ouattara ale koni ministry nyama ka joro segama mi mo ko mi yere kondo na ko na ko o yere de koni chemoko mailet ko ne na le yere de kontu anga warbo so mbe no bisaw na le de koni nyo nyama ko bido ina sa ale yere de koni sigira ka ke Abidjan vice president Malik kuna foni show jabran la ba gonu kuna fon dama dama ko mambulo ka do bela jelen kulu ka to aw sigaro la amba fa ko akambe kuna foni woro kene kanyona nga bo kene kono sambe do bu donke ko sungolo to kon to rami esa kwala ko timeto ko nyuma ira ambela jelena akambe